Balimao aninya kuma très urgent. Balimao ala sago au sago. Aywa ko sharia kurado de taleme banjakara sisa. Ko ka bira jaraka mogo toy. Ko ka tero toy kugu yala ni marfai. Konu mase mao mama ko makara suma ko makara marfa chula. Malion menda e mentigila de Assimi Goïta klela ambe fembe ye. Donso diminendo Malion Yusuf Toloba kumana. E donso were kumana ko akor ko en kamay. Malion amena je kayira awla kabako ko min kera aw ne angaje anga na me nyogo fe folo. Ko menda e mentigila de ne segu tungara be kuma en kala aw ne ambe je kala me nyogo fe. Ambalma chemu kumana akuma ga fleni. Amela Bobi Katidoke, adressé Mali autorité ou là, Mali autorité interpellé. Coucou interpellé. Il est le 4 février 2026. Voilà. Abela de message, n'est-ce pas? Bon, on te fait qu'à tanta, nya anga nyor la message. Mali autorité moun be banyagara la même na interpellé. Amene fouillé. C'est-à-dire, Jadisou ni marfao beteme, comme machi kana souma, ou bise kou yala dugu yora moudia, ali combat min kera, ayere ou kumakamede, ali combat min kera, bina jaraka mogo de tara e donso soro u ka yɔrɔ la u ye combat kɛ yɔrɔ min na mara ko kinje wantara kinje di donso ka zone de du donc donso tara kɛlɛ u ka zone na abe ina e tara mɔgɔ sɔrɔ ka du kɔnɔ ka taa kɛlɛ donso ma marifa ta k'u bɛ t'u yɔrɔ ɲini k'u kɛlɛ dɛ donso y'u la bɛn de parce que donso ɲɛ b'a la donso janfara de an ka Assimi Goïta ka lasigidenw bɛ fɛngɛ o de kosɔn donso bɛ k'a fɔ ko mogo autorité be banjakara autorité te fly Mali kono autorité kelen de be Mali kono Mali autorité nyamogo bay Assimi Goïta di aw ka tia sankele abe kan kuma fo ni ay Assimi Goïta te ko mogo boy ne segu tungara ba fana ti se adamade ni be kuma so be tien fo so be sembo kuma la kuma kare sili ba nafa fo itala aw ba do ani ala chemate la Assimi Goïta de be ka ubla kanke donc Assimi Goïta de ko ka aw donso ka kana marfa ci Jadisou la kan tango masawma o de sharia bi ale Assimi Goïta kelen de cibla ka taa fɔ banjakara kaw ɲɛna k'u ka don accord la k'u ka sɔn tero ka laɲini ma o de kɔlɔlɔ bina aw kan aw janfara di voilà la vérité an ɲɛ nin yɔrɔ de an y'a fɔ autorité kelen de bɛ Mali kɔnɔ autorité fila tɛ Mali kɔnɔ de ayi banjakara autorité tɛ yen dɛ Mali autorité bɛ Bamakɔ di a ɲɛmɔgɔ ba Assimi Goïta ye a ɲɛ bɛ gouverneur minnu na o préfet minnu na o u bɛ ka ko ko Assimi b'a bɛɛ kalama n'i y'a ye Assimi tɛ k'u bɔ yen. Ça veut dire que au be ka mungo de kadi Assimi abo be Assimi ka ci de fana la kuma bamananga ni flene anga kuma to la me voilà awni ala na krache jamana kono ka fo ko ma kana se juguma donc si ça sharia de dira si ça permission de dira si ça non et marfatugo ma ku yala yoro jabanya kara me ma shika na suma bli o de sharia croy donc so bo de kala ko manga ke Malien beka nga doso deme. Tien de ni ou ni tien de angan kuma to la me. Voilà. Ayala mede. Voilà. Après, Kalante ebli.
Befle. Ko so na kana bi ko to luke ka préfet ni super fam nommé du mo o ye wala fa yawoka ka misusa ka sagausa ka bausa anyane ne uke ko fa masikira so uni préfet ni super wona na kana abina so ama yele mafuji Befle. a préfet una super fam be banyana ko ba konnana ko tu ba konnana ko ba tu ba konnana tu dongu yere te Kuma befle. Asimi guita. Itu na histoire là. Aya la mede. Malien chama buka tizu siniye. Ya onye be mina. Abina fokwe ele kila. Ko je dizu ye. Tuma dugu tumora pemine. Ko kila salfala mine. Uri bina fo histoire là ni mo liga to sabati. Nega ni video interpellation de. Nega ni video ne ka fiye ka ko mi ba ke bana marala. Wallahi joro ani sira uri ba anfi. Mamunu ye sobandachi. Mamunu ye owasaguchi. Mamunu ye jelasaguchi. Mamunu ye sono muso ujeni. Mamunu ye mini do sirala. Mamunu ye farabuguchi. Mamunu mega esazu ujeni. Oti la mo keu de baga jala banyagara la mi kono. Ko foi tiga bola, abala ke otu to nyana. Foi tiga bola. A video do eni, ala ga laje. Voilà. Yemi siga ni fle. Ko te joro. Ko te sira. Ayu laje. Ya disi ma keme yika. Ube mutu de la ka boli do ndu nyo chetti. Penyina. Ambala mun kumula kujo. No ya ga do suwi. Yuga na hala bele de bakra. Usemena. Nyanina. Ubulu bana. Abga chugudu. Kuma befle. Sanjuli. Faso ma do fana. Voilà. Kuma befle. We oro beta. Voilà. Awni Ale biya bɛ ka su kasi kɛ an ka su dɔw ma tobi fɔlɔ maa minnu y'o faga olu ka yɛlɛ anw cɛ la k'an ka sigi k'o filɛ ka sɔrɔ jamana in marabaa b'a la ɲɛmɔgɔ bɛ jamana in na a vraiment a b'anw tɔɔrɔ o de y'an bɔkun ye bi ala sɔrɔ aw sɔrɔ ala ka hɛrɛ nati mali kɔnɔ. Kuma befle ni. Ni ne bɛ ka kɛ o. I bɛ taa sɔrɔ sa ka vidéo b'a la san nɔ l'armée bon i b'a sɔrɔ u bɛ ka mɔgɔ bila sari il parle pas de la réalité du pays ninnu filɛ ka kuma min fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn masa ko Asimi k'i kana sɔn a ka fɔ i tile la ko ne kɛra maa la o y'a ye mɔgɔ min maloya kɛ il s'en fiche o Asimi s'en fiche Yusuf Toloba fana bɔra ka kuma an ka jango fana lamɛn. Chef d'état-major et d'état-man de Nampasaw. Le 5 décembre 2026. Minkera le 4 décembre 2026. Kinje. Bela jelen kalame. Minkera ubeyayi. Beyayi. Amadu ko mogolaw. Awdo ko mogonunu nana kele bandila. Voilà. Voilà. Anni ede kumbe kele la. Voilà. Mati e nofe. Voilà. Tugu ede be keleke ede be na ya fajini mogo fe. Esige hakilman be sonnima. Voilà. Mogo hakilman. Voilà. Ede nana baga amma. Tugu ni ede be yala. Ne nana keleba. Keleban ne aya atono ede. We are answering me. Uko ubina keleban na. Neko ugato. Ukana fenke follow. Na uma fenke. Sabe ni doso do kunya utire dro ubafa doso tara bagoma. Voilà. Amogo mi yafo at we are unwilling to mean for. Ko doso mogo na ndu maga
merci voilà c'est-à-dire bina jaraka mogo de tara banjakara donso yu dro donso dimina Assimi Goïta ka lasigi den mun be banjakara de no ye préfet ni gouverneur ni fo ol de donso wole ko donso kana marfa ci jadisu la ko jadisu fana te se donso ma ko benkera donso ko boni benkera obena munyine anga zone kono en nebe kelela en nana donne ka du kono ko keleban marfa be ebulu en de la kane dogoni faka en ne somogo do faka en marfa be yala la en ala na karate ne be se ka daila oh marfa tugu de tara do doso ka zone kono aw yere ka ole ka nga surasu ku genga bo doso ka zone kono nga surasu mo barakere anga surasi be joka ke alvitridi menata tigi mali surasu la de ordre de be boy ka ko surasu ka keleke ni ordre ma di surasu ma surasu ka keleke mo be baga surasu ma surasu ni mali surasu yo horondi wallahi vive l'armée malienne wallahi surasu ka fotite ordre de ni ordre ma di surasu ka marfa chu Assimi Goïta e mogo de afa doso nyana de ko doso ku kana marfa chi ko binaka mogo te suma bon binaka mogo de fleka ta doso ka mogo faka sanno doso yere fana ka u yere ka zone na de kulu ko kinji kulu safra la doso yu fara nyogo ka ko u te fe u ka suka orola bon ne mogo ko kita saka orola pour que ebe to kele bon o fleka ta doso de genga bo u yere ka zone kono san ka doso baden fana faka o de réalité Youssouf Toloba be ka kuma munu kuma yere réalité de fleta. Tu vois un peu, donc à fleur. Si c'est mon dosso, non? A Mali dosso pe ayu ligajo. Le la gosi de kalase anga jamana ma. Ya la gosi de où? Mali jamana min dosso ya tout tiga jamana min. Wallahi tiendo. Amma sombi. Wallahi, amba soutenir. Dosso mbi au befu. Kuma bana. Ula mbitaya. Tobe kofe. Voilà. Kuma bana. Sexy barabla. Kuma be fle. Oroko samba fo. An tate ko an be fanga contrôla ama akata. An tato abe ka tieri fo. Na Assimi Goïta changer ali sini. Wallahi ne be dono ni barata ka fo. Mais ne te tu moko ko ngalu de ka. Assimi ga fanga tableau may nte se ka soutenir. Voilà la réalité. Assimi yere ba kuma foyi ke ne yere la al ne tagali mun kara malla muribo ko ne ne don ne mine Assimi de keleke ko ka ne bla ni horonya te ne bo fo ne tagali mun kara malla ne mine na ma ja Assimi yo Assimi yere keleke ko ka ne bla ne bo tien fo o tien de o horonya de o sinon ni Assimi juga be ngona ske ne bo fo c'est pour vous dire que juga ko te ko ne campagne ke ibeka fa na ne blara ibeka contrôle pas parce que quoi ibeka yere ko ga gono te de parce que ni tese kata ka boyin quoi bon Assimi tese de voilà la réalité et on est à la crête kata doso genfu ka orla armée skilingena non c'est la honte aboloka doso de la mola et mali la mola ni mola de malima ba o to tiene be fabe burkina doso tikera Assimi Goïta la bi mali doso tikera et Assimi Goïta ou ta fodi Afrique doso be tikera ni China mais Assimi Goïta baneme ka doso deme komina mbe na secret fa ngena China préparer mba secret fo mali doso be ki préparer muna te ka udeme ok anga ke ni doso do arbi se ka armée mogo do bla ni doso ka baraka pour que doso do fana be pour que lu kana tieni ke ab se ka armée mogo do fara doso ka pour que ku deme u be ka je ka baraka nyoko fo fana bi se ka kew pour ka kana fo ko shia ko du na ubata doso la armée mogo do bla ni doso ka nyoko encadrer u ka baraw ke nyoko bolo ne bolo de kayu awni rebelu be ka awni Mali groupe armé munu be Mali nord la aw no lu be ka barake ma aw te ka so doso ka barake pourtant ayato kumina Assimi Goïta banebe ka doso de mba secret fo ngena Chine ni ala ma kobera do ala aw de kundu Mali fe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no kala be sen application télécharger a photo fla na télécharger aben ka corps modo urgent 10 € be na ya retay o ko fa baka banque information be do aw so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abon ko orange numéro to anu to be 40 ka na wari ci wa so orange mo na sur place wato wata jabe wari ci wa so inshallah o de kundu akambe